Niger, duniya kelenyatɔ ka hadamadenw ka jɔsariya la, Volker Turk y'a jira jumadon ko sariya sira si t'a la ka Niger jamana ka sɔrɔdasikulu ka se ka jamanatigi Mohamed Bazoum jalaki. Zimbabwe, ka kɔn kalataw ɲɛ arabadon utikalo tile 23nan, politiki sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ko Zimbabwe bɛ se ka taa kalata wɛrɛw la. Afrique du Sud, politiki tɔn 7 ka jɛkulu min ɲɛmɔgɔya bɛ Democratic Alliance, o ye jɛkulu wɛrɛw deli alamisadon u ka fara u kan walasa ka wote caman sɔrɔ san nata kalataw la. Angola, Farafinna woroduguyanfan yiriwali jɛkulu SADC jamana ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Luanda jɛkulu ka san 43nan lajɛba kama alamisadon. Egypte, kurancɛni ka fara nafolo sɔrɔ baliya kan min ma deli ka sɔrɔ fɔlɔ ani wariko fanga dɔgɔyali kosɛbɛ, o kɛra sɔrɔko gɛlɛya juguba taamasiyɛn barikama ye min bɛna kɛ Egypte.